Ethiopie Mekel n'o ye tigre faba ye u ka jamana kɛ ka yan fan fɛ gosira sanfɛ mugu fodon dɔ senfɛ bi juma mi kunnafoniw lajɛra jamana kunnafoni di so caman kan. Angola jamanatigisi kalata la maa minnu tɔgɔ sɛbɛnna kalata gafe kɔnɔ kilancɛ de sɔnna ka kalata k'a sabu kɛ bɛrɛbɛrɛlitɔn MPLA maaw ka fanga mara ye min bɛ senna ɲinaya san caman ye. Algérie Faransi jamanatigi Emmanuel Macron sera ye bi juma a taara ɲɛda Faransi jamanadenw minnu tora kɛlɛ la dayɔrɔ kan u ka kaburudo Saint-Eugène u kɔnɔna la ni taama in bɛna to senna tile 3. Sudan Hausaw ka siya minnu bɛ u ka jamana kan caman de bolila ka t'u yɛrɛ soronna don kalanso dɔ kɔnɔ Damizin o mara la ka taa Nil Bleu o fanfɛla la. Siya woloma kɛlɛ min wulilen don u ka jamana kɔnɔ kɛra sababu ye ka mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 5 ɲɔgɔn ni bɔnɛ mɔgɔ 100 caman wɛrɛ olu joginna. Farafina gun kan waati yɛlɛma kɛra sababu ye ka tarakile bin marabolo caman kan min daminɛna a ka ca ni san 40 ye. Diɲɛ jɛkuluba min sigilen don waati jateminɛli kama ko k'a daminɛ octobre kalo la ka taa se décembre kalo ban waati ma ko gɛlɛyaba wɛrɛw bɛna sɔn ka bi waati yɛlɛmali taabolo kan